Bamako ana lamini na Bolmadadugu Mali kono Mali ko kan wajabate ambi bele jile funugu wala nyimando hali nini ndana ngojira wajabate ko anga jamana kunafoni mana angana yanna a kutigiya uta auni hali sebenekela wu ani dabaje karamo ka wuli ka jo shukondi duguse jate wajabate ka do lukan ngana de be kesababu ye kunafoni dulone mbe yoro wo yoro ninga sebe ro kono on daya nana masumane ninga ataka bama ile mabamangana anyuru bi doke wo wajabate sabula yelemani ka bo ka dola ka ta ka dola wajabate atita wuli ka joko atita hakili jako atita jetemina ko wajabate nga bara ma damne fa ma sabaka faranyoanga somadena Gibson control ale ba ngerde la wajabate ka do ambe salinya korlala no fana sira duguba wono ma dobi fara kamana gwaka dobi fara taka sagika wajabate dobi fara jetemina ka sabula seminde doni ke bo dunya afanye saka koti wajibi na setiye wajabate dandama kana foki ka nyini ja kuyala wajabate sabula alama wajibi ya mashika na setiye alamine wajabate ka don ikalimania ka don ka fo Allah taala ka kodo yera jira kote nga saka ka buya ni siginya betai yera jira we oti lahiya ni bela jele jetemina anga mi sabula dine mo foi gele anga jibi ikado ni saka ko na gelara ka saka do ma basa no masoro shesan no era masoro jega jala nyini iko ken naji ni mbe lahiya kabako nyama anga ta do afia la flo karabako dabatu ngara namu mako wode be manifeste kana siga bala tuko bedi wajibate namu umbidi kundere teddi fiew wajibate membulo buko kado ninga boni sebenye sebe minuka makun nouvelle horizon nyedangura ali mami nyeni zebe atwa de ko demba konte demba ko jabu boraka bi abini kadwa kumbo jamana dongu welela ukatu hakili jagabo jamana sharashungura mi nabla la singa nu sona walma usonda ma wajabate jabi minu mbora jere jakulu mi nale vote mbele jere labe oto de ko anyema de maître Musafa Sise jabi minu ngoni mbora kabbi jamana kuru karabe katase awalla sigide zoma aya bela jele mondo ka faranywanga sabula jamana sharabe mi ngofo odeye article 105 article 151 na be talike kanyeshi awa wote ko sebon ani wote kechugoma jabu ka nga bo doa hu nu atemena juin kalo kiletani kele san 2023 sorasu ani finitigu olu de kona ku ka vote ke ako ojabi ani jabi to bele jile jangu vote minu ngara juin kalo kiletani shegi abele jile de namuna ka faranywanga adun dise ka ke fo jabi ka soro ka bo yoro ni vote keraro mi abela jele de bi mondo ka faranywanga ako jabi nunu abotugo ibai ka fo bureau bakile vote ke bureau bakile ani keme ani muga ani kele ikado de kumbe minye awajabu soro chugo ye kabo la sigidizo ani jamana yoro werela unana na chugo flala minye awakuna foni disra minumbe no ye aywa subhana machine serawi jabi folo bina ula jabi flana bina lettre ula lettre minu ni bureau de vote kono bele jele jeraka a sebendia ninga shinye obi bla lettre furko kono ninga datugu ka kla kan nginyi ninga tampo kaka abi dafara benyana uko de ma procès verbaux ako olu bele jele sekesegele ngofe olu bele jele jatemene ngofe ninga jetu bo eji nyema mi ngoni nye aiwa maître Musafa Sise aya jira ka fo ani so jale abe fuli ani tonike bulu fara minu vala nyanga ka barange wasa abinye kerengera ni nyana ministère de l'administration territoriale décentralisation igado katafara eji abiro nationali ana bulu fara minu mbe marabulu la katasi cercle ani commune na la segidizo ani consulat maître Musafa Sise akoni bele jele de ka wuli ka jo kera sababu ye wote nga ke jamana kono aywa akake mina abinye nyetugo mina fokata ni njabu soro akoni ya takalaje force de défense no ye finitugu yi olu de kona ka vote olu ka jabi ma minu ndo asemene kundo
do maa ba bi wolofila ani seegin ni kɛmɛ kɔnɔntɔn ni bi naani ani naani o de kun fɔra maa ba bi duuru ni wolofila kɛmɛ wɔɔrɔ ni bi duuru ani naani o de kɛra bulletin nini ye o de la o kɔrɔ de ye minnu ma hakilina bɔ suffrage exprimé a k'i b'a ye k'a fɔ maa ba bi duuru ani wolofila ani bi naani ani duuru n'i y'a jateminɛ kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada bi wolofila ani saba olu ka ŋaniya kɛ n'i ye jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenw da k'a lajɛ minnu ko wi an sɔnna ma maa ba bi duuru ni saba ayiwa kɛmɛ duuru bi seegin ani wɔɔrɔ n'i y'o ta k'o lajɛ kɛmɛ sarada la o kɔrɔ de ye bi kɔnɔntɔn ani saba ani buruburu bi kɔnɔntɔn ni naani olu bɛɛ lajɛlen de ko wi minnu ko an da la maa ba saba kɛmɛ naani bi duuru ni wɔɔrɔ o k'a dɔn kɛmɛ sarada la o b'a jira k'a fɔ min ye 6,0,6% ye o y'o ye jaabiw n'i y'u tɔ ta k'a lajɛ juin kalo tile 18 n'o y'anw dɔw ye maa min n'o to a sɛbɛnnen don k'o kan ka vote maa 8,000,000 maa ba naani ni bi wɔɔrɔ ni saba ani maa 80 ani naani maa minnu votera u ko min ma vota maa 3,200,000 ni bi wolofila ni wɔɔrɔ 870 ni wolofila bulletin nil maa 20 ni wɔɔrɔ 520 ani 20 suffrage exprimé o kɔrɔ de ye minnu kɔni taara u kan ka ɲɛnajɛ maa 1,000,000 maa 2,000 ni bi duuru 300 ni bi duuru ni wolofila n'i y'a ta i k'a dɔn awa kɛmɛ sarada bi wolofila ani seegin o ka ŋaniya jira kɛra jaabiw lasa jaabi minnu ko wi maa 1,000,000 maa 1,000,000 ni 500 ni naani 600 bi naani ani naani n'i y'a jateminɛ kɛmɛ sarada la bi 9 ni wolofila ani buruburu 6 olu ko wi min ko non an tɛ o ye maa ba 9 ni duuru 7,000 ni 20 ni duuru kɛmɛ sarada la o ye maa 2 ani buruburu 9 ni ayiwa kɔ ye a ko nin jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenw de b'a jira sa k'a fɔ maître Musafa Sise k'a fɔ wi de barika bonyana wi de ta cayara ka tɛmɛ nɔ ta kan nka min jɛlen don ale kɔni n ka baara ye awɔ ɲɛbila baaraw ye nka tila k'a sɛbɛndiya k'a fɔ a ɲɛna o ye jamana sariyasunba ye sabula ko bɛ taa laban olu de ka bolo kan jaabi fɛn o fɛn b'olu bolo ani fɛn o fɛn fɔra sɛbɛnni fɛn o fɛn kɛra jate fɛn o fɛn minɛna olu b'a bɛɛ lajɛlen mɔ ka taa da sariyatigiw kɔrɔ sariyatigiw de bɛ sɔrɔ ka jaabi jɔnjɔn di k'a fɔ a ɲɛna walima a ma ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura le repère sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ a tɔgɔ ye ko Idrissa Mayiga Idrissa ko min ye référendum ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ maa bɛ se ka fɔ sa o kuma kɔnɔ o bɛ fɛ ka nɔgɔya sabu kalafili kun dabɔra don min kama o don bolodara min kɔni wi ani nɔ ye jamanadenw y'u ka ŋaniya k'o yira sɛbɛnnikɛla ko n'i ye référendum lajɛ kalo tile 18 karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye jamana ka baarakɛla maa 3 ye n'o ye ministre maa 3 ye minnu tun bɛ sema maaw ka tɔn kɔnɔ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ k'olu bɛ ka mun de ɲini gouvernement kɔnɔ an bɛ don min na ko bi sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana yɛrɛ ka hakilina bilalen don sen kan jamanadenw ka laɲini kɔnɔna la a ko n'i ye accord de paix d'Alger lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ bɛɛ lajɛlen tigɛlen b'a kan k'a dɔn k'a fɔ baara dɔw b'a kɔnɔ o tɛ se ka kɛ abada ni yɛlɛma ma don kow la a ko Mali ka sariya sunba yɛlɛma sigi tun kɛn bɛ k'a kɔnɔ kabini waati jan ko accord de paix baaraw a tɔw bɛ se ka kɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko n'o dugu jɛra karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ jɔn de bɛ fɛ k'i kangara an n'o cɛ a ko min ye maa minnu ye marifa ta jamana in kama kunu karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ hali bi min kɔni ye furugufurugu bɛ u yɔrɔ dɛ sabu n'i y'u ka ko taabolo lajɛ référendum ko kuma min wulila karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ u y'u sen n'u tigɛ ko k'u dabɔ a ko la ka tila k'u kantigɛ da yira f'u su ka tigɛ Kidali dugukolo kan sɛbɛnnikɛla ko min ye nin baara min bolodalen filɛ nin sema maaw fɛ karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ nin nana ni gɛlɛya belebeleba ye accord kɔnɔna la sabu n'i y'a lajɛ min ye accord a tɛgɛnɔbilabaw ye olu bɛɛ lajɛlen dusukun kamera nin ko in na a ko sema maaw karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ k'u ban ni ka campagne kɛ ni ka tila k'u ban wote a ka se ka boloda u y'a kɛ ka da kun jumɛn kama a ko ni dun ye ko taabolo lajɛ Mali
ma ɲigi sema maaw la abada sabu ministre saba sema tɔgɔ la karamɔgɔ daba tungara u bɛɛ an ka gouvernement kɔnɔna la n'i ye CNT lajɛ u caman bɛ a ko Mali ɲɛma caman bɛ bi min ye sema maaw ka cɛdenw b'a bɛɛ lajɛlen la a ko ministre saba min bɛ gouvernement kɔnɔ o ye ministre d'espoir n'o ye Musa Atayer ye sema ka ciden do min ye Aruna Touré ye ministre de la communication sema maaw ka ciden do min ye ministre de commerce et de l'industrie n'o ye Mohamed Ould Mohamud ye karamɔgɔ daba tungara sema maaw ka ciden do a ko min ye ni cɛ saba ye karamɔgɔ daba tungara u jɔnjɔn mun bɛ ka wuli ka jɔn mun kɛ jamana kɔrɔnfɛ bolo la karamɔgɔ daba tungara u t'a kalama wa walima bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na wa a ko nin ye kamana gan ko belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana ye nɛgɛ ni kuma duman sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛsin sema maaw ma karamɔgɔ daba tungara ni jamana kun tɛ ŋaniya ɲuman kan abada min ye ministre ye ka taa bila tɔw la sisan b'a sɔrɔ u tɛ jamana ka baara kɔnɔna la nka min kɔni ye nɛgɛnɛgɛni ye yan ko an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye samajo tɛ fɛn dɔ la tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ ni cɛ saba ministre saba karamɔgɔ daba tungara u ma se ka kɛ sababu ye ni k'u jɛɲɔgɔnw lasabali ka se k'u lasigi u ka se ka to kalafili bɛ se ka kɛ cogo min na fo k'u sigi k'u lajɛ u k'u ka hakilina jugu ta ka jamana gouvernement sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko o tuma jamana gouvernement kan ka wuli k'a jɔ ten sa karamɔgɔ daba tungara ni ka ninnu gɛn ka bɔ gouvernement kɔnɔ sabu bilakun wɛrɛ t'u la bilen n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana bɛ ka nafolo ta ka d'u ma u dɛsɛlen bɛ ka bɛn ni basigi sabati an n'u ka jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma ko tokun wɛrɛ jumɛn b'u la bilen a ko maa min tun bɛ k'u lakɔlɔsi n'o ye Barikani ye olu y'u ka koso ni kasaw cɛ an y'olu gɛn ka bɔ yen maa wɛrɛ min bɛ k'u lakɔlɔsi bi o ye MINUSMA ye karamɔgɔ daba tungara olu kɔni taali tɔ tora panko kelen ani ɲɛ wawa ye a ko ni MINUSMA taara don min na a ko min kɔni ye tiɲɛ caman bɛ o bɛna bange a baara ta yan'o don cɛ o tuma sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ u k'a lajɛ joona joona u ka segin u kɔfɛ a ko min ye Salifu Keyita ale ka kuma dɔ bɛ Ibrahim Boubacar Keyita ma a ko i k'a bila i yɛrɛ ye o ka fisa i gɛnnen ye ni ministre saba o tuma k'an sera waati dɔ la sa u k'a bila u yɛrɛ ye n'o tɛ k'u gɛnni tɔ man jan bilen ayiwa kunnafoni filɛ an ye min bɔ le repère kɔnɔ a ka bi bɔli don Bojibate ne bɛ n bolo Boubacar don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène o don Bojibate a bɛɛ bɛ taa kɔɔri kala o de ka jugu fini ma min ye Basi di Sɛnpara nin y'ale ka fasiri ye a ko an ka taa direction générale des eaux et forêts Bojibate k'a dɔn colonel dɔ bɛ yen i k'a dɔn ale kelen bɛ ka service da in kɛ i n'a fɔ ko Fatiɲɛ ka sababu kɛ a wulila a bɛ waati jan bɔ a nɔnabila yɛrɛ dɔnna o yɛrɛ nanen don o dɛsɛ bɛ ka don a ka bureau kɔnɔ ala ni dankɔrɔba in a banbannen bɛɛ Bojibate i k'a dɔn nin kɔni ye jalakiba de ye min bara ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna faamaw bɛ siran a ɲɛ de wa awa yalima mun de kɛ n bɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Abulaye Tambura colonel don Bojibate i k'a dɔn ayiwa a fɔra ale a ka bɔ cakɛda in na a nɔnabila nana Bojibate nka kuma in fɔ k'a sɛbɛndiya a nɔnabila yɛrɛ nanen don koyi k'a ta o don la ka n'a bila bi la a m'a ka bureau bila wari min bi di ka baaraw kɛ sabula service da in i k'a dɔn équipement militaire n'o sɔrɔsi minɛnw ye ani minɛn caman wɛrɛ o sanni Bojibate o ye ko dumanba ye a dɛsɛlen don ka bɔ yɔrɔ in na sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka kɛ cogo di jamana bɛ danga min na Bojibate k'a dɔn service i k'a dɔn jango foroba cakɛdaw Bojibate k'a dɔn a bɔ ɲɔgɔn vale don n'i wulila e bɛ taa maa wɛrɛ bɛna direction des eaux et forêts Bojibate a bɛ n'a fɔ yen kɔni gɛn bɛ a wa da si dɔ ye ka sababu kɛ min wulilen don n'o ye colonel ye Bojibate k'a dɔn a bannen don ka taa pɛlɛnkete wa a ti k'u maana k'a ɲininka Bojibate a ti k'u maana ni k'a ɲɛfɔ a ye ni min cogo dɔn a yɛrɛ bɛ sɔn ka ayiwa tasuma da i la colonel major Abulaye Tambura a tɔgɔ de y'o ye Bojibate k'a dɔn ale tɛ ayiwa cakɛda in na bilen sabula a wulila kabini mɛkalo san 2022 maa min nana nɔnabila o dun ye colonel fana ye Mamadu Salifu Kɔnɛ o de nana bila a nɔ na passation de service Bojibate nin bɛɛ lajɛlen kɛra ka bolonɔbila sɛbɛnw kɛ nka hali bi n'a ka bi Tambura kɔni a bannen don ka bɔ bureau in kɔnɔ a dalen don wari min bɛna ni baaraw kan ka k'o nafolo la Bojibate n'o ye minɛnw zanni ye hali sini a b'o baara kan ka kɛ a tɔɲɔgɔndɔn in min bilalen don a nɔ na o dɛsɛlen don ka don a ka bureau kɔnɔ o dɛsɛlen don ni ka baaraw kɛ a ko wulikajɔw bolo kan jateminɛw Bojibate a banbalen bɛ yɔrɔ in na dalu jumɛn in na a t'a bila ka bɔ yɔrɔ in na yalima Asimu Goyita bɛ siran a ɲɛ de wa yalima a ka ministre bɛ siran a ɲɛ de wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni in kɔni jarinna bɛɛ lajɛlen kamana gannen don baarakɛla minnu bɛ yen i k'a dɔn olu
kɔni da kɛn bɛ filɛli ye sabula n'i ma ta a ka dabada ma wajaba tɛ k'a dɔn a b'i mite ka bɔ yen wa min ka da a b'a kɛ waatiku maa na k'a ɲininka sɛbɛnnikɛla ko ninnu ye tamasiyɛn juguba ye jamana dun k'an ka yɛlɛma wajaba tɛ sabula foroba cakɛda a ma daminɛ ale la n'i wulila ka bɔ a bɔ cakɛda min na i nɔna mana na o bi bila i nɔ na o yɔrɔ bɛɛ min ye colonel major général Jajarmɛ Abulayi Tamura wajaba tɛ k'a dɔn kɔsɛn na a ye lisi dɔ kɛ ko agent minnu kan ka taa formation dɔw la syndicat kɔni nana jira la k'a fɔ o kun dɛ sabula maa minnu bɛ n'olu ye baara daminɛ a ma mɛn walima i k'a dɔn dɔnniya batu la olu bilalen ka taa nin formation n'a tigɛ a k'u ka bɔ a kunna a ka d'ale cogo min a bɛ kɛ ten sɛbɛnnikɛla ko a nɔnabila min ye Mamadu Salifu Kɔnɛ o yɛrɛ fana ye colonel ye wajaba tɛ o kɔni dɛsɛlen don ka baara kɛ a dɛsɛlen don ka don bureau kɔnɔ a dɛsɛlen don ayiwa hakilina kuraw ni tabiya kura minnu b'a bolo ni ka se k'o boloda ka kɔrɔlen in don yen kɔrɔlen in kɔni banbalen don cakɛda in kɔnɔ min ka d'a ye a bɛ taa taabolo min na a b'a kɛ ten wajaba tɛ a ko ni jama to nin na ni wuli ka jɔ ma kɛ joona min ye service direction générale des eaux et forêts a laban dakolo bɛ se k'a filenkolon di sabula i k'a dɔn banfila kelen kunkolo fila wajaba tɛ i k'a dɔn banfila laban bɛ fara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lasirani kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Mahamani Ture Mahamadi ko juma tɛmɛnen Badalabugu Imam Mamu Diko ka misiri la karamɔgɔ daba tungora lajɛ belebele tun bɛ yen min bolodara coordination des mouvements associations et sympathisants de l'Imam Mamu Diko fɛ karamɔgɔ daba tungora an ko a ma ko Semasa sɛbɛnnikɛla ko ni lajɛ sɔrɔla mun kama n'i y'a lajɛ alamisa don min ye Imam Mamu Diko ye karamɔgɔ daba tungora bɔtɔla kun dɔ lajɛ dɔ la Mauritanie a cunen pankuru jigi kɛnɛ Modibo Keyita la Bamako yan sɔgɔmada fɛ waati la u y'a ka passeport minɛ passeport minɛna passeport gansan tɛ n'o ye passeport diplomatique ye sɛbɛnnikɛla ko passeport diplomatique karamɔgɔ daba tungora ale de bɛ tɛmɛ ni baara nɔgɔya ni ka se k'i ka maabaya yira a ko o min tun bɛ Mamu Diko bolo Ibrahim Boubacar Keyita de y'a d'a ma u y'a minɛ la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko a ka tɔndenw a lafasabaw a jɛɲɔgɔnw a kanubaw karamɔgɔ daba tungora u ye dusukun kami kɛ min ye ntana in k'o gosi o tuma juma don u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Badalabugu alimami yɛrɛ a ka juma misiri la sɛbɛnnikɛla ko juma seliw bɛ kɛ tuma min na karamɔgɔ daba tungora kɔrɔlen misiri a bɛ maa min sɔrɔ juma seli la i b'a ye k'a fɔ juma tɛmɛnen a jama cayara kosɛbɛ ka tɛmɛ o kan sabu hakilina tun b'u bolo juma seli tɛmɛnen kɔfɛ ni ka se k'u da don imamu ale ka passeport minɛli la sɛbɛnnikɛla ko juma jiginnen kutubaw bɛɛ lajɛlen bannen ko ka bɔ yen u ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛ kɛnɛ kan min ye kuma ye u y'a ta u dusukun kami-kaminen n'o ye a ka tɔndenw a kanubagaw ye u ko imamu an bɛ de ka kuma nɔfɛ i bɛna an bilasira i bɛna min de fɔ an ye n'i y'a fɔ an ye dɔrɔn an b'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye imamu Mamu Diko ye karamɔgɔ daba tungora a ko tiɲɛ don passeport minɛna a ko ale ma kɛ gɛlɛya ye jamana de y'a d'a ma maa minnu bolo bɛ jamana mara la bi n'olu y'a minɛ la o kuma ko kɛlɛkun tɛ o kuma ale y'a da Ala kan min kɔni ye k'a jigi sɛmɛ a ka cɛdenw na karamɔgɔ daba tungora ɛlɛ ni o kuma u ka sabali a b'a ɲini a ka jama fɛ o kuma k'u kana nin kɛ mankanko ye u tilal'u ka seli la bɛɛ ka segin ka t'i ka so sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora ŋaniya mun b'ale la o bɛ ale ni Ala cɛ o kuma min kɔni jamana ye k'a ka suma k'o ka d'an bɛɛ lajɛlen ye min y'a ka tɔndenw ye karamɔgɔ daba tungora ko maa caman tun bɛ u fɔr'u jigi kɔ dɛ a tun ka di caman ye a ka fɔ k'a ka gabakurun ta a ka bese ta a ka marifa ta karamɔgɔ daba tungora ko caman kɔni bɛ segin tuma min na so u n'u ka dalamisɛnmisɛnya ni furukufuruku u n'o de cayara o kuma k'olu tun sago ye min ye k'o ma f'ulu ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale ka sɛbɛnni don Jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛ ka pep karamɔgɔ bana tɔgɔ bɛ di Wajumate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama l'alternance o don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Yusufu Si sɔgɔ Yusufu ko a k'i k'a dɔn terrain ye mankan bɔ ka bɔ Bamako ka t'i da Kayiba Jabatɛ maa min y'a waleya maa min y'a baara kɛ su fara tile kan Madame Danbɛlɛ Madinɛ Sisɔkɔ ale de ye ministre ye Wajumate k'a dɔn ministre baara ɲɛna layidu taara jamanadenw ye min kɔni ye terrain ye a ka wuli nafa min bɛ
tere tamana Bamako ni kai ni ɲɔgɔnjɛ a nafa tɛ ka fɔ ka se a dan na wajibi tɛ maa min bi balo a la a ka se maa miliyon a bi se maa miliyon kasabi caman ma wajibi tɛ nka tere wuli fura dama kana bila bila kukura wajibi tɛ ni minisiri n'a mi hakili to a la a ka baara kelen o bɛna a bɛɛ lajɛlen lagosi wa ni k'a da bɔgɔ la a ko k'a sababu kɛ mun ye wajibi tɛ k'a dɔn tere baarakɛlaw yɛrɛ de don bɛ hakilina kura min na nganamu ni bɔsin digi la wajibi tɛ k'a dɔn tere biye yɛrɛ de ti sɔrɔ tuguni sabula wajibi tɛ maa fɔlɔ minnu bɛna n'a feerela olu ma wajibi tɛ i k'a dɔn plasi 600 o de jateminɛnen bɛ tere ta ka segi la tike 600 wajibi tɛ k'a dɔn a laban kɛ bɛ kɔkisɛriya ye sabula n'u ye biye kunfɔlɔw feere i k'a dɔn biye tɔ wajibi tɛ kɔkisɛriw bɛna o de san ka t'o feere wa ni ka dɔ fara sɔngɔ kan a dabɔndon kama ministre de transport des infrastructures Madinɛ wajibi tɛ o kuma n'a ta kalama fɔli fila ye wajibi tɛ i k'a dɔn nin jɛ in a ko ala ni tɛrɛn dama kɔni kɛ ma olu bolo nisɔnjafɛn ye a solila ka wuli kabini fajiri wajibi tɛ k'a dɔn u y'u jɔ aran na biye san na ale kun ye maa 70 ani maa 9 n'a ye nka selen 70 ni 7 ma min kun bara ka biye feere o sina k'i fori te ko biye banna wajibi tɛ k'a dɔn maa wɛrɛ nan'u nɔ na sɛbɛnnikɛla ko maa wɛrɛ nan'u nɔ na u nana mɛn tuguni ko biye bara ka feere fan wɛrɛ fɛ dɔ faralen don a sɔngɔ kan nin ye mun ye jamana kelen bɛ ka biye sɔngɔ bila min na aw kɛkun k'o ta ka taa dɔ far'o kan sabula hadamaden girin bɛ tɛrɛn dama in ka bi maanifin nisɔnjalen wajibi tɛ nin y'a damata ŋanamu ye nin y'a damata suyɛnni ye sɛbɛnnikɛla ko baarakɛlaw yɛrɛ de b'a fɛ ka tɛrɛnko in k'a buruja ni k'a lagosi wajibi tɛ cakɛda dayɛlɛ jamana in kɔnɔ ni dɔ ma n'i sen dɔ la k'a dafiri te po o tuma Madinɛ n'i ma wuli ka jɔ bolo da i ye baara min kɛ i b'a fɛ jamanadenw n'i ka lafiya malikurako min n'o b'i hakili la i ni Asimu Goyita i k'a dɔn maajugu wulilen don koyi sabula tɛrɛ taama u b'i ni k'a nege bɔ hadamaden la ni biye sɔngɔ gɛlɛyali ye jamana yɛrɛ ma min fɔ a ka biye sɔngɔ na wajibi tɛ o kɛlen bɛ k'o de ta ka ɲɛsin a ma n'u ye dɔɔnin feere u bɛ se k'a tɔ ta ka di maa wɛrɛ ma u bɛ taa dɔ fara a sɔngɔ kan k'o feere fan wɛrɛ min ye plasi 600 ye maanifi dun girinnen don biye tɛrɛnko ka bi cogo min mɔgɔw nisɔnjɛlen don sanga kura donnen don a la u t'an b'o kɛ sɔrɔfɛn kura ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ alternation kɔnɔ a ka bi bɔli la synthèse sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Bɛni Sherifu ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a ko min ye politiki ye i b'a ye k'a fɔ cɛ dɔ bɛ n'o ye semasi ale tɔnden kɔrɔ ye Isa Kawujim karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ kuma kɛn b'a ka sɔgɔmaden na a ko min ye Isa Kawujim karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a yira maa min nɔfɛ o de ye Badalabugu alimami ye Imam Mamu Diko o kuma fo ka taa se a y'a yɛrɛ ta ni ka bɔ ka tɔn na ka tɔn kura k'o kiriya yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko maanifin tɛ malofi ka kuma min ye Isa Kawujim ye karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ a dara yɛrɛ la a fara yɛrɛ la min ye kumababaw ye a b'o de bɔ a da kɔnɔ waati bɛɛ a ko min ye Isa Kawujim ye réseaux sociaux min ya baarakɛla dɔw bɛ yen olu y'a wele k'a sigi u ka studio kɔnɔ min ka ɲininka Mali ale taabolo la Isa Kawujim a y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ kunu ale de tun bɛ ka dunun ni bala ta min ye colonel Asimu Goyita k'a fɔ a nɔfɛ k'a yira k'a fɔ imperturbable min ye colonel Asimu Goyita ye o kuma a bɛ to fanga la fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ ni maa min ko tɛ kɛ i b'i ka koso n'u kɛ kasaw cɛ bɛ bɔ Mali kɔnɔ dabara min y'o fɔ kunu Isa Kawujim dabara karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ bi o de ko colonel Asimu Goyita k'a sigilen bɛ malidenw kunna diyagoya k'a ni sigilen mun man kan k'a ka ta ka bɔ yen joona sɛbɛnnikɛla ko a ko politiki danbe t'a la bilen maloya t'a la bilen karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ min ye politiki baarakɛlaw ye k'u kan ka jateminɛ kɛ kuma min b'u da kɔnɔ k'a fɔ dugudenw ye dugudenw tɛ fatɔ ye an tɛ lagalagatɔ ye bɛɛ bɛ minɛ kumakan n'i ka kɛwale de ma sɛbɛnnikɛla ko a ko Isa Kawujim y'a to plateau kɔnɔna la ni k'a yira k'a fɔ MINUSMA ka mandat karamɔgɔ dɔ b'a tun kɔrɔ nin kalo in tile 29 o min bɛna yɛlɛma a ko u k'u sigi k'a lajɛ ni MINUSMA ka mandat ma yɛlɛma Mali kɔnɔ tuguni ka san kelen wɛrɛ d'a ma a bɛ politiki haramu fo ka taa fɔ k'a sara maliyɛnw tɛ politiki ko kuma ma da a ko ten
a ko a bɛ malidenw k'a seere o kuma maa minnu tulo b'a la maa minnu ɲɛ b'a la Mali cɛkɔrɔba Mali musokɔrɔbaw Mali denmisɛnw ni MINUSMA ka mandat n'a ma yɛlɛma tuguni ka san 1 d'u ma k'ale Isa Kawujime k'a bɛ segin ka taa ka tɛrɛgali feere la sɛbɛnnikɛla ko a ko a y'o kuma fɔ don min na a dan b'a yɛrɛ la a dan bɛ k'a yira k'a fɔ MINUSMA ka mandat bɛna yɛlɛma nka min kɔni ye Nations Unies maaw ye an ka jamana ɲɛmaaw ye laɲini min k'u fɛ karamɔgɔ de b'a tuma a bɛ komi l'Américain yɛrɛ y'u kanabɔ ka ban ko ye o kuma ko Mali ka laɲini olu sɔnna ma olu jɛnna n'a ye kuma k'ulu bɛna taa sɛbɛnnikɛla ko ni MINUSMA dun taara ka bɔ Mali kɔnɔ Isa Kawujime politique maa dɔ a ye kuma min fɔ karamɔgɔ de b'a tuma a bɛna dakɔnɔ kuma bato wa dɔw yɛrɛ ko o kuma n'a ma dakɔnɔ kuma bato k'o tɛna bali maa la sabu min ye politique baarakɛla caman bɛ yen u b'a fɔ cu u b'a fɔ ko ca nafolo nɔfɛ ko maloya tɛ yen bilen sɛbɛnnikɛla ko hɔrɔnya kɔnɔ danbe kɔnɔ Isa Kawujime ni MINUSMA kɔni taara ka bɔ Mali kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tuma a da man ɲi ka ye politique bunako kan tuguni o kuma min kɔni Isa Kawujime ye a bɛ taa sugu kɔnɔ ka taa ka naginɛ n'a ka tɛrɛgali feere dɔw yɛrɛ ko a sɔminen million caman na min ye naginɛ ka taa bila tɛrɛgali la o tɔnɔ man ca e ko o nafolo bɛna bɔ bilen de kunnafoni filɛ an ye min bɔ la synthèse kɔnɔ a ka bi bɔli don ne ko kɛrɛfɛ i to an ka Buwa Jabate an ka Tezara premier min o bɛ bɛn an ka sɔrɔ ka segin kan sisan karamɔgɔ Dabatungara voilà cogo bɛ di Buwa Jabate ne bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don a ka di na dɛtɛ bila diɲɛ nege tɛna kɔ fiyewu Bamanjuw kamana ganna Bamanjuw dɛsɛra taa yɔrɔ t'u la bilen u ka haraba kɔnɔ Buwa Jabate ani yɛrɛ ɲini boli kɔnɔ i k'a dɔn u to ka bali ka taa bingali kɛ yɔrɔw la sɛbɛnnikɛla ko a ko gendarme olu jabala min bɛ dɛndɛrɛ so n'o bɛ Sikaso mara la Buwa Jabate k'a dɔn haraba u sina ka na firi olu ka tepi nka a bɔr'u da k'a ma bɛn kunun ko dimanche juin kalo tile 25 Buwa Jabate k'a dɔn ayiwa bolofara dɔ bɛ an ka lakanaw na ko min ma Garci Maliko Buwa Jabate o ye gendarmew de minnu dagalen bɛ dɛndɛrɛ so Buwa Jabate o haraba tɔ sina ka na balu la u y'a kɛ kɛlɛninjɛ yɛrɛ ye Buwa Jabate k'a dɔn mugukan wulila sisi wulila Buwa Jabate i k'a dɔn u bɛ kɔtigɛ kuma min yankadi yen ye Buwa Jabate k'a dɔn Bamanjuw ko n'an kun y'a dɔn digidigi u y'u digi ten Buwa Jabate nka digili kɔni u ka cɛ min buruna o yɔrɔ la maa t'a da dɔn u sera ka minnu yu fofuw nɔfɛ u n'o taara nka dɛsɛ ani kamana gan na u taara ka dɔw dalen to yen sɛbɛnnikɛla ko an ka gendarmekɛ kelen o kɔni joginna Buwa Jabate i k'a dɔn bolila ka taa k'u ka su dɔ dalen to kɔrɔlen ni kɛlɛ wulila ta u tɛ sɔn abada u ka su bɛɛ u b'a bɛɛ salo nɔfɛ an ka kamana gan bolo kan u taara ka dɔw to sɛbɛnnikɛla ko Buwa Jabate i k'a dɔn kɔsɛ in na Bamanjuw ka nin wulikajɔ kɔni dɔwɛrɛ tɛ i k'a dɔn kɛlɛ labɛn t'u bolo bilen bingani cogo t'u bolo bilen u bɛ to haraba in de la n'u ni lakana tigilamɔgɔw nana ɲɔgɔn ye Buwa Jabate u se ka awa yɛrɛ ɲini kɛlɛ dabɔ ten min ye dɛndɛrɛ so ye min kɔni ye Sikaso mara ye sɛbɛnnikɛla ko kunun ko o fana na sɛbɛn tariki la sabula an ka sɔrɔsiw a n'an ka lakanabaw a bolofara bɛ yen a bɛɛ lajɛlen kɔni de jɛra k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka bugu kɔnɔ kelen sɔr'u la Buwa Jabate o kuma an ka jamana bi danga min na Mali yɔrɔ tɛ yen bilen min bi to yen a ko nin Bamanji jɛrɛjɛkulu in sɔmin kelen du la k'a fɔ u bi bɔ Burukina u ko bolofara min ma groupe Ansarul Islami Buwa Jabate olu daga yɔrɔ de ye Burukina faso ye nka u fana u ni JESIM de bolo bi ɲɔgɔn bolo i k'a dɔn nin Bamanjɛ wale la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvel Horizon ɲɛdankura la rédaction karamɔgɔ Dabatungara an ka taa maison centrale d'arrêt la sɛbɛnnikɛla ko ma deli ka nin mɛn si de ma labɔli kɛ a ko maa minnu bɛ bolo la karamɔgɔ Dabatungara ka sababu kɛ jalaki ye a ko hali bi olu ma jɛ fɛn caman bɛ yen n'o y'u ka minɛli sababu ye sɛbɛnnikɛla ko juma tɛmɛnen juin kalo tile 23 karamɔgɔ Dabatungara sansumani kɔni o musamusani tun bɛ yen a kɛra ten min ye nɛnɛni tun bɛ kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ kasobonba kɔnɔna la o tuma maa minnu ye dɔrɔgu feerelaw ye karamɔgɔ Dabatungara u y'u deli ko lamaga sɛbɛnnikɛla ko a ko u jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u b'u to kɛnɛma ni ka dɔrɔgu ka fili ka don kuru kɔnɔna la o tuma min ye surveillant de prison olu ɲinabagatɔ la u bɛ se ka bali k'a ta dɔrɔn ni ka taa ni dɔrɔgu ka selidi kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin caman de kɛra kasobonba kɔnɔna la nka Zeyina min ye kɔlɔsilikɛlaw ye u y'u tigɛ ta ka d'a kan chambre indien n'o ye juin ye binjalan o kilo 3 bɔɲanko sɛbɛnnikɛla ko u y'u to koko kɔfɛ dɛ jagɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna la ni ka sin k'a fili ka don kuru kɔnɔ
min ye chambre file ka do kuru kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tungara min kɔni ye kɔlɔsirikɛlaw ye o b'a sɔrɔ u sigilen u ɲɛ bɛ kaman min ye fɛn tɛ tɛmɛ u ɲinɛ ma i b'a ye k'a fɔ ni o de y'u ka registre ka ɲɛma ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ n'o ye colonel Adama Gindo ye karamɔgɔ de b'a tungara o kuma min kɔni ye wuli ka jɔ jango ka se ka kasobonba la koori ni k'a la kɔlɔsi ka kɛ jamana ɲɛmaw sago ye sɛbɛnnikɛla ko a ye kirisi min k'a ka baarakɛlaw tigɛ min kɔni ye zon ye ka taa bila cɛnnikɛlabaw la karamɔgɔ de b'a tungara ka se ka bɛɛ lajɛlen dondoloma kuru kɔnɔna la maa kana bɔ u ɲinɛ ma maa kana fɛn jugu wɛrɛ ta u ɲinɛ ma a ka se ka kɛ min ye kɔlɔsili kɛnɛkanda ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ye nin kɛra 1 2 3 a caman de bolodara nka sen in na karamɔgɔ de b'a tungara u tor'u dɔnko la sabu min kɔni surveillant de prison sigilen drogue de sina ka na don olu senkɔrɔ u ko kabako wa walima tiɲɛ de sɛbɛnnikɛla ko drogue mun binna u sen kan dɛ o tuma u sina k'u dondoloma ka koko kɔfɛla lajɛ u ma maa ye nka min binna u y'a walanka k'a lajɛ chambre indien kilo 3 bɔɲɔngo o tuma k'o fili ka don kasobonba kuru kɔnɔna la a tun bɛna di jɔn ma jɔn de ta don janfa ni dibidibi jumɛn bɛ yen karamɔgɔ de b'a tungara a tun bɛna feere jɔn de ma kasobonba kɔnɔna o min ye sɔnbɔ mɔgɔla yɔrɔ ye ka t'o kɛ dɔrɔku o fili yɔrɔ ye walima dɔrɔku feere yɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ lajɛlen bɛ ye an ka jamana in kɔnɔ nka min ye colonel régisseur Adama Gindo ye ale y'a yira k'a fɔ seba t'u ye sencinin mun b'u ye ni ɲɔgɔnna damatɛmɛ ko k'o kɛ kasobonba kɔnɔ bilen k'o kuma t'a la bilen o kuma labɛnw sabatilen bɛ min ye surveillant de prison ye u ka se ka kasodenw na kɔlɔsi tiɲɛni fɛn wɛrɛ kana se ka don tuguni ka fara nin kan o kuma min b'a to u ka tiɲɛni barika kana bonya kosɛbɛ kunnafoni filɛ ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibote waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan pepewu ni waati sera karamɔgɔ an bɛ barika ani foli da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nka min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye u bɛ to ka baara ja waati ni waati dankɔrɔba in bɛ ka na chef d'escadron Lansana Taba Keta ka cɛdenw kɛmɛ ka kɛrɛnkɛdaw bɛɛ lajɛlen suwa ni waati la n'i y'a ta Caw i b'a bila Caw min ye gendarme ye karamɔgɔ an b'u fo Lansana Taba Bamakɔ n'a dafɛdugu o mara kalifalen b'ale la an bɛ taa masigikaw fɛ yen Lajo Yusufu Ayidara karamɔgɔ min ye kunu ye a ye dɛmɛ belebeleba ta k'o lase dugudenw ma o tuma nin bɛ da tariki kɔnɔna la kɔrɔbiyɛriw ka taa bila min ye lujuratɔw ka moto la ale ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka minɛn na o tuma baɲumankɛ hakilina yɛrɛ la a y'a ta ni k'a di a ka sigidalamɔgɔw ma n'o ye Elajo Yusufu Ayidara ye an bɛ dankɔrɔba in fo Kɛnsanbugu Bamakɔ yan n'o ye Elajo Mohamed Sako Holding PDG ba masigikaw fɛ yen tuguni n'o ye Dirisa Kone ye pétrolier don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn e ko cogo di Wajibote k'a dɔn foli ani tanuni o kɛ ka ɲɛsin nin tailleur waraba in ma a filɛ nin ye Korofina min ye Musa Tangara Musa i k'a dɔn cɛfini kɔni mesure k'a ta i la hali n'a m'i ye Wajibote k'a dɔn kalacogo fɛn o fɛn y'i diya i k'a dɔn modèle kura fɛn o fɛn bɛ don jamana in kɔnɔ Musa Tangara an b'a fɔ ni k'a waleɲuman dɔn